tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala bi alamsay novembre kalo klitan ani woro samba flani muga ani saba aw munu ba fle sangana ka wakati anga bololo sira kilingen na bela jilenka maliko ne yakata se maliko kanama ambe aw bela jilen fo aka wakati o chugala kuna foni ali wati selini ayo bismillah kuna fondamnela bi parti politique chama ni be no kata se fintigi gansan faranyo kan jekuluma munu nulu ye folike ka nyechi jamana marabagaw ulu yoro la ka sawabe ke kidal alemneli ka ke anta jesele ke nani maw fana chama ka folikan fana sira anga jamana marabagaw ulu yoro la anga ministri nyama koro mi be no ni ale ye Musa Marayi ni ale parti yele ma badoy akoni ye folike ni ka nyechi anga jamana marabagaw ulu yoro la ka yira ka fo ko fe mi ye kidal alemneli ko ko be basigili ni ka o de ko fo jamana fantan nani ale bela jelen konnala o ko fe M5 RFP ale fana e folike ni ka nyeshi malien du yoro la ka klake ka folike fana ka nyeshi anga jamana marabagaw ulu fene yoro la ka yira ka fo ko femi anga jamana e ko ni basigi ali kilinya o kana kono o de malien den kilinya bela jelen ka haminai folike ulu be sina ali sisano coordination des mouvements associations et sympathisants semasani ale nyama imam Mahmoud Dikoy ale ka faranyo kan jakulu maw ko ni ya yira ka fo ko novembre kalo klitan annan temeni samba flani muga ani saba ko bora kalama durpa kuna fondisra o fe ka fo ko anga jamana marabako ni o ye anga fintigila ka o ye kerenkena ulu ko ni sencuna kidal dugu o konnala semasi aye folike ka nyeshi anga jamana marabako ulu yola ka klaka yurula ka fo ku ka wala su bela jilenke wala sa maliendo mesika ben ani kilenya o pesika sinsi maliendo ni nyogoche chugo yamina Conseil national pour la sauvegarde de la patrie gouvernement maw ni oye nigerian ka gouvernement ulu fene ye folike ni ka nyeshi anga jamana marabako yorola ka yira ka fo ko anga jamana fintila ko sengon chuna kidala dugu o konnala novembre kalo klita anan temeni samba flani muga ani saba ko ni kerandi sondia baye ulu bolo ka sawu yake femye bamwachi wala tiglamo keleli ko jamana bela jilen kunkanko odedo ode ato CNSP na ka gouvernement maw kata se Nigeria jamana kono dem bela jilema u bela jilu ka ni sondia ni ka yira ka nyeshi anga jamana marabako ulu yorola tungarange mata ani fla nalen ko fe ka Mauritanie ka jamana o konnala novembre kalo klitan nani samba flani muwa ani saba nu bismillah a Sherif Aga Mohamed ale fe ni ale ministre sombeno ni anyeshine malien dem nu siglembe jamana ko kan ulu ka ko nya bonyana boli o sira fe o chef de cabinet kon ni manunu ni ka ulu bismillah ulu fena ta ko fe sa ma bishegi ani saba ulu kon fena bora dugumina sa o de Algerie jamana o konnay nu ga panguru kon chuna anga jamana o konna no Algerie ne kan tani wolonvla o wakati ayira ka fo ko che bi wolonvla ani fla ka taga se demsen wolonvla ma ali ni muso nani ulu ko ni tumeni panguru ali konnala
gacha de keletigi ale larawlili ninka o ke novembre kalo kletan kilinga tase a kletan flama samba flani muga ani saba ay larawlili nke dugum kono sa o de banka sina lamini kren sa sege aga larawlili o kono la sa kera sabu ye ninka bamga ci wala tigila maw daga yoro do koni ka ulu bela jelen cien isu were ale ni yela dugu ola uyo uka keleke mino ninka ulu minola uka bulma fense flaw ka ulu fana minula klatuguni femi ye nyobore u fana chama kumbulo uyo ulu fana ninka ulu minawla dumbe no ni alebe wele ko kesankuru ale ni bankas ni nyonche kilometre tan ani fla o bonyangoro bingale wala taraka ni dugula manu nu segere ma mara fentigi la ko dombali do ulu fe novembre kalo kleta ani duru samba fla ni muka ani saba sokmara ne kan nani o wakati dugula ma ulu ka fala so ko ma ko ni ma faga wa ma fana o ma jogi ani wakati ko fala fene na sa femi e basigi ona lendo dugu konnala amita kulugorokaw ulu feno ulu ka kalo sirabakan kasara jabu kono ubora protection civile ale fe ayra la ka fo ko sirabakan kasara kera sabu octobre kalo konnala ninga mata ani kilin ka ulu bone unina ma kimina ni bioro ani kile ulu jogina o konnala sa femiye kulugoro protection civile ye aka fola kulu ye boko kemeni biolon vla ani kile ninka odeke aboko kemeni biolon vla ani kile na octobre kalo konnala sa ma fla de beno munu ni ulu kontana gistra o fe ma kile beno o jogina so yere de koni bina ale ka anga fintigila kaw koni doni kidal konnala akera ni sondia bay malien de bela jelembulu keren na sa femi ye koro dugu an songo yuwaru kataka se kayima ni dugula manu ni sondia lindo kosebe o klatuguni ka do ka tinsin anga fintigila kaw uluma ni nga klatuguni ka irula ka faku ka u haklito u yere la ka sabu yake femi ye jamana ka lakana koni be ulude ka boloka ameta kidal kaw ulu feno kidal dugu koni alebe anga fintigila kaw ulu ka boloka me ni couvre-feu yere koni sigira senga kunu novembre kalo kletan duru samba flani muga ani sabana na to sena fo décembre kalo kletan ani nani dob sega fara akuntala yere oka ni wala en koni tara kidal gouverneur ale feni o colonel la Fodé Malik Sissokoye ayda ka fo couvre-feu ale na damne sunne kanya muga o wakati kata se so mana ne kanya woro o wakati ma ko mamunu be no sani ulu ye fintigila kaw yo ulu ka bolma fen dorone yamara lendo ninka boli dugu konnala ni lera ko fole nununa amta siga so kaw ulu feno shifina ka doni ale chibiti jo santa ani wolon vlala ale konye muru ne ka oturu ajanyo ke o korona mini ano yere be shi hake ya kile akera siga so sigida mina sa ode kabuilai jumado novembre kalo klitan temeni sa amba flani muga ani saba kilinga fenega kanya tan saba wakati masero ulu ya yera ka foko ni kamele ni flanu gonga kuma ode dara nyon ka mini tokolendo yere konye muru tani ka digi atokolendo o konnala sibirido novembre kalo klitan kilisa amba flani muga ani saba akoni masega bo aka jugini ndala a tayana dugulama koni ulu ni songo yara kosebe femi siga so commissariat 2e arrondissement mawyo ulu koni nana ninga tega da kamele ni kan kataka bla critique la maw ulu ka buluka ame do ke kamele ni mini ale ni turala alaka bara dali no yayi mali kuna funi jabaran na jabo okulu garzgari karani kuna funi daman mai ka daw kilengele na bila jilin kuluka tunga lafiya ri anga kuna funi ale jukara maduno bay ni wakati na terem tunga lafiya ma obulu banagoron ka ofino terrain kilengele na bila jili titre foncier 15 sur 20 so wari million nani ani wakeme ibsega dogo kon sara kalo ero war keme durni biulum vla ani sawobe kaluta ani flama walma kaluta ni shege ero war keme sabani bishege ani flani kla terrain sara la terrain papier ale beke itay ne ba mi farabe no ko tibeni ngoro terrain ne kadiye terrain me tunga lafiya bulu sebeni ngoro ka ulu feno terrain killing na bila jele titre foncier 15 sur 20 sefa wari million muga awa sefa wari million muga o de terrain ale so ibe sefa wari million saba de sara folo wala sa isere ka do terrain ale kunkan ko kunyo ulula obe ba do ka foko sebeni ngoro terrain koni ale daga gelen chuga mina watunga lafiya koni ya daga tunga rangeuma lafiya kama ni kati terrain kadi mami fana terrain tunga lafiya bulo katika ulu fina sefa wari million turu ni be feka kuna funa wera so sanga nge justra ale ba mami namna teme anga kuna funa ale kerefe au kambe dunana tawla kuna funa kura ulu keneka